waliɲumandɔ kunnafonidila cɛman ni musoman minnu bɛ kɛnɛ kan yan ani minnu ma kɛnɛ sɔrɔ ban ni minnu tɛna sɔrɔ yɛrɛ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen kunnafonidilaw bɛ fo parce que olu de ye an ka hakili kɔrɔ siɲɛbagaw ye olu de ye faamuya dibagaw ye jamanadenw ma olu de ye dɔnni jɛnsɛnbagaw ye jamana kɔnɔ an ka jamana filɛ ka ɲɛyɛlɛ min kɛ ka faamuya mun sɔrɔ démocratie ko sira la fasodenya sira la ni ye kunnafonidilaw nin bɔ a la a tɔ b'a ye donc a kan ka waati bɛɛ ni kunnafoni b'an bolo k'a da jamanadenw tulo kan k'a da jamana kɔkɛna tulo kan an ka kunnafonidilaw wele ka kunnafoni dilen d'u ma an b'a dɔn siga t'a la u b'a walankata ka taa faamuya bɛ sɔrɔ a la donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn kunnafoni di o de ye démocratie sinsin bere kumaba dɔ ye n'ale bɔra la dɔrɔn ni mɔgɔ kunna sigila baara bɛɛ bɛ tiɲɛ basi y'a fɔ a ka kuma la ko an ye kɛnɛ sigi kɛnɛ min an y'a sigi ɲɔnɔka dɔw de tɔgɔ la minnu degura u sigiyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sirifila bundi ani komini togi darako kɔnɔna la ni sinɛ danbele ala ne ka donsojɛkulu n'u ko k'u bɛ o kominiw ka lakana sabati mais o baara kɔnɔna na sigida denw dɔw ye gɛlɛya sɔrɔ dɔw fagara dɔw ka wariw minɛn'u la dɔw ka misiw minɛn'u la tayɔrɔmadu la o kɛra bengali de ye u ye kulekan bɔ dɔw yɛrɛ wajibiyera k'u sigiyɔrɔ bila u nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan bamako yan u sera an ma k'u ta ɲɛfɔ ye an kan ka don n'u ye faamaw fɛ yen u k'u ta ɲɛfɔ mais sinɛ yɛrɛ kun bɛ bɔ kuma caman k'a yɛrɛ kɔnɔ gɛn k'a fɔ ale bɛ baaraba de la ale b'a la ka lakana de kɛ n'ale tɛ ni population tɛ sunɔgɔ o tɛ da maaw labɛnnen tun b'a fɛ k'o baaraw kɛ donc o de mɛnna wa sigida denw minnu bɛ tɔɲɔ kɔnɔ minnu bɛ degun kɔnɔ minnu ka nafolo b'a la ka minɛw la u ka misiw b'a la ka minɛw la kuma da kun t'u da parce que n'a mɛn'i da i da bi fara i kun bɛ ci i ka ko bɛ ban donc u bɛ siran donc mais ala nan'u da labila u ye nali min kɛ yan an k'u ma anw kɔni bi yan aw y'anw ta k'aw kɛ aw ka kuma da ye assemblée kɔnɔ assemblée tɛ yen bi a cira mais hali bi jigiya bɛ yen parce que an bɛɛ ye fasoden n'i ye kɔnɔ ye duga ye mɔgɔ su kan yanni k'a fɔ ko duga bɔ a su k'a fɔ ko bɔ an su kan an bɛɛ ye sigida kelen mɔgɔ ye kɔlɔlɔ min b'u kan n'a tora sen na a bɛna se bɛɛ ma donc a dun dabɔra adamadenw ka lakana min kama a taara ka ko ye a b'a ka sira bila tiɲɛni donna la donc o kumada min dira olu ma k'u ka kuma u y'o kuma kɛ o y'a sɔrɔ u donna faamaw kɛ k'u ka ɲɛfɔli kɛ mais a kan ka jamanadenw ka bɔ a kalama parce que n'u y'olu ɲininka ninnu bɛ baaraba de la mais min b'a jukɔrɔ n'o ma ɲɛfɔ a tɛ si dɔn dɛ o min fɔra o ma bɛn o ma u kɔni jamana kɔnɔ an bɛ sariya jamana de kɔnɔ ni fɛn fɔr'i ma n'a ma b'i ma n'i yɛrɛ fɛ ko tiɲɛ tɛ i fɛnɛ bɛ na a ɲɔgɔn kɛnɛ sigi k'i ɲɛfɔ k'a fɔ karisa bala ka min da ne la a ye min fɔ ne ma tiɲɛ tɛ n ka daluya ye n ka daluya ye mais o kɛnɛ kɔnɔna na an y'a ye kɛnɛ fanba taara boli fɛn de kan fɛn min ni ko yɛrɛ kun tɛ ɲɔgɔn ta kosɛbɛ a fɔlɔ ye mun ye Alifa Jɛnɛbu basi y'a fɔ ko ale tun ye kɛnɛ labɛnbagana dɔ ye a ye kuma ta ko ale ni ne Amadu Araba Dunbiya k'an kun ye ɲɔgɔn ye k'an kun kumana ɲɔgɔn gɛlɛya kan mɔgɔ minnu bɛ Bamako yan n'u bɛ nin degun kɔnɔ ko n y'u ka kuma lase a ma k'an kun bɛnna kan k'an bɛna tɔn dilan ka wuli ka u ka kɛlɛ kɛ k'u ka hakɛ ɲini ka d'u ma ko nka ale tila ka bali ka min ye
o de ye anw taara kɛnɛ ni sigi ka ni gɛlɛya ninnu fɔ o kɔrɔ ale ma y'a kɛnɛ kan o ma sara ale la o ma bɛn ale ma hali ni tiɲɛ don tiɲɛ tɛ bilen parce que ale ma y'a la ale b'o ko kɛlɛ ale b'o kɛlɛ cogo min na ale b'o kɛlɛ ten a segu ni dama jira a ka kuma b'o de jira n bɛna kuma kelen fɔ a ye yɛrɛ bonya tɛ mais fɛn dɔw bɛ yen ne tɛ don o da fɛ parce que bamananw b'a fɔ an ye ko ni fali y'i tan n'i y'a tan i bɛ k'a ɲɔgɔnna ye tubabu b'a fɔ ko on répond un imbécile par un coup de silence donc ni y'o faamu ko kɔrɔ dɔn ne man kan da don o Alifa Jɛnɛko da la parce que ne b'a dɔn maa min don mais ni kɛnɛ ka sigi n k'an da don kuma la ka walanwala o ti k'ale jaabi ye o ye ka kunnafoni di maliyɛnw ma ko min bɛ sen na o k'a dɔn u k'a faamuya mɔgɔ dɔw kana kɛ sababu ye k'u don fili la o de bɛ kɛ kumakun ye parce que ni mɔgɔ bɛ kuma bɛ fɛn saba de kɔ jɔn ni bala ka kuma a bɛ kuma mun kan a ka laɲini ye mun ye kuma kɔnɔna na i b'o de ɲini kuma kɔnɔ maa min bɛ kuma n'i y'a dɔn k'a dɔn nakari n'i kan ka kala turu a ka kuma la i b'a turu a la n'i man ka turu a la i bɛ t'i ka ci fɛ i b'a dɔn k'a ta ye mun ye ne b'a dɔn ko mɔgɔw taara ale lamɛn kunnafoni dila minnu t'a la olu yɛrɛ jigi tigɛra kɛnɛ kan parce que u ye kuma tacogo u y'a dɔn ko kisɛ tɛ jaba la tafan foyi tɛ nin ko la yɛrɛkun kɛlɛ de don ne bɛna kuma de bɔ a la k'a fɔ a ye k'o de don yɛrɛkun kɛlɛ ɲɔnɔ ko tɛ ko wɛrɛ tɛ yɛrɛkun kɛlɛ u y'a fɔ ko politiki ne ye politiki mɔgɔ ye mais politiki ne t'a don n ka diɲɛ fɛn bɛɛ la ne ye baara kɛ yɔrɔ la fo ka taa ne kɛ campagne na ka don campagne na ne ma deli ka taa fo jɔ a cɛ kelen na ka fɔ ne ye candidat ye voter ne fɛ u tɛ ne ka couleur politique yɛrɛ don parce que ne fɛ politiki ani baara tɛ se ka don ɲɔgɔn na n'i bɛ politiki la i bɛ politiki kɛ mais kana ni baara min ni politiki tɛ taa kana politiki don a kɔnɔ n'i y'a don a kɔnɔ i b'a tiɲɛ Alifa Jɛnɛko mun filɛ nin b'a fɔ a ye a b'a dɔn ko ne b'ale dɔn mais mɔgɔ bɛ boli to bɔrɛ kɔnɔ ka so parce que a gundo bɛɛ tɛ bɔ kɛnɛ ma Alifa de bɔra ɲɔnɔ a ye min kɛ a ka ca ni une semaine a bɛ ne wele Dunbiya mago bɛ la min na a ye nako damadɔ kɛ a ma ɲɔgɔn ye mais après a nana a ne ɲɔgɔn ye a ye ɲɔgɔn ye a ye ɲɔgɔn ye an kɛlen ka ɲɔgɔn ye ne kelen n'a ma ɲɔgɔn ye dɛ ani mɔgɔ nana ɲɔgɔn fɛ ne ka bureau da la mɔgɔ sigilen bɛ a bɔra a ye min fɔ n y'a fɔ mɔgɔ ye ani mɔgɔ mun nana a nana mun fɔ n ye a ko Dunbiya an y'i fa kɛlɛli daminɛ o y'a sɔrɔ radio oxygène a mɔgɔ bɛ kɛnɛ kan yan u ye fɛn dɔw kɛ émission dɔw kɛ k'a fɔ ko bon ɲɔnɔ représentant minnu bɛ CNT la ni problème ba in bɛ ɲɔnɔ u taara k'u da don ɲɔnɔ ko la u bɛ mun na CNT la n'u tɛ se k'o fɔ a yɛrɛ ye crédit kɛ téléphone na k'a to yɔrɔ jan k'a bila k'a jouer pour que ne k'a mɛn o kɔfɛ de a nana fɛ a ko ma k'u ye Jajɛba kɛlɛli daminɛ ne ko mun na ko Dunbiya anw de farala aw kan ka élection législative kɛ a ye tako kelen kɛ mais tako kelen kɛlen bi ɲɔnɔ place ko la ni élection fɛn fɛn bɛ yen Jajɛ bɛ baara kɛ k'a ka mɔgɔw de dɛmɛ olu ka place sɔrɔ ko munna a t'olu dɛmɛ ale de kɛmɛ ɲɔnɔ place tilala ye ko donc olu ye tɔnsigi kɛ u farala ɲɔgɔn kan u bɛna kɛlɛ politiquement parce que n'a tora tan mɔgɔ tɛ ɲɛ sɔrɔ Jajɛ ɲɛ bɔ ko olu de ye nkalon tigɛ image mun bɛ Jajɛ la k'a ɲɛ ka kɛ Jajɛ ye k'olu de ye nkalon tigɛ k'o kɛ ka danaya d'a kan ka ɲɔnɔnkaw da la bɛɛ ka k'a fɛ ko bɔ o nkalon kelen olu bɛ se o tigɛli la u bɛ n'o tigɛ nkalon tigɛ ka da la k'a tɔgɔ tiɲɛ ka mangoya ɲɔnɔnka ye a tɛ kɛ candidat ye a tɛ se ka passer ɲɔnɔn bilen tuguni
ko mais o baara kɔnɔna la olu ka jateminɛ na olu ne kan ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an man ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ko mais ne yɛrɛ bɛ yen olu bɛ ne cogoya dɔn mais ne hakili la ko ne ni Jadje bɛ ɲɔgɔn bolo mais Jadje plan wɛrɛ b'a bolo hali ne élection wɛrɛ ani maa dɔw bɛ kuma la ani olu bɛ kɛ ɲɔgɔn bolo ko Solomani Kulubali b'o la n ko u y'u ka kuma fɔ o tilala n ko aw filɛ nin ye ka kuma mun fɔ o ko n ma nin baara in kɔnɔna la denkudi yɔrɔ tɛ kɔɲɔ yɔrɔ tɛ banni yɔrɔ tɛ n'an sigira yɔrɔ ni balo wulila an b'a fɔ ko Jadje ba ye jadisi ye hali su don yɔrɔ la an bɛ mɔgɔ sɔrɔ min bila mun bɛ taa mun barakari min mun bolo a b'a la ka minɛ k'a bolo da ka bɔ nin tɛ Jadje ka su dɔ ye ko b'o baara la a bɛ yɛlɛ n ko a ye nin baara in dabila nin ma ɲi ne tɛ don nin na a bɛna ɲɔgɔn don gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔ an t'an bɔ kuma don a la place ko dama tɛ se ka kɛ nin ye a ye sabali n ko min ka di ne ye aw ye jalaki mun fɔ ka bɛn Jadje kan ka fɔ a b'a la ka mɔgɔ dɛmɛ est ce que a bɛ élection minnu bɛ sen na nka a ye ne y'a dɔn kɛnɛ kan wa chambre ko délégué ko a ye ne da y'a la ko ayi ko bon Jadje da b'a la parce que a ka mɔgɔw b'a la a ka parti mɔgɔw bɛ fɛn ɲini na mais aw y'a ɲini k'a n'u ka jɛ ka baara kɛ wa ko mun ka di ne ye a y'a to an ka kuma fɛ an ka ɲɔgɔn faamuya ɲɔgɔn den ɲɛnama minnu bɛ yen minnu bɛ se k'a bila baara mun na an ka lajɛ an ka bɛn ka ko labɛn olu ka poste ɲuman sɔrɔ an ka dugu baara an ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ quoi ni kɛlɛ ni nkalon tɛ foyi ɲɛ an ye quoi Alpha ko Jadje ye mun k'a la ko ka jugu dɛ k'a ye ko n'a ye mun k'i la a bɛɛ ɲɛfɔ n'i ye place ko ye a tɔ ɲɛfɔ kɛ parce que e bɛ fɛ ka kɛ Eli ye a bɛ ne kuma mɛn hali n'an taara ka na ni Alpha kɛ ɲɔgɔn candidat ye k'a bɛ kɛ maire a tɛ putere sɔrɔ parce que bɛɛ feere tigɛlen de ko quoi ko dɔ tun kan ka wari d'ale ma ko Jadje de y'a fɔ ko kana wari d'a ma ne ko mun wari k'ale tun b'a la k'o ka affaire dɔ ɲɛnabɔ ko a y'a fɔ ko bɛ wari di ko taara fɔ a ye ko Jadje ko k'a kana wari di ko n'a ye wari di k'a b'a ka wari dun ko affaire tɛ ɲɛnabɔ k'ale tun bɛ 20,000 sɔrɔ fɛnnin dɔ la chambre d'agriculture ka sira fɛ contrat b'o ni radio cɛ ko o wari ko Jadje ye gɛlɛya don o la k'a ma sɔn o ko ɲɛnabɔ n ko Alpha nin si tɛ problème ye ne bɛ se ka kuma ni Jadje ye ka nin bɛɛ faamu e ye ne fɔ a ma kɛ Jadje ɲɛna de an bɛ se ka sigi ka nin bɛɛ kuma fɔ k'a ban mais aw b'a la ka baara min daminɛ o bɛ tiɲɛni min kɛ nin ye e ka wariko de ye e ka nafa de ye o tiɲɛni tɛ ye o kɔrɔ i b'a la ka mɔgɔw tromper k'u ka gɛlɛya bayɛlɛma k'u don fɛn kɔnɔ fɛn min bɛna sigida tiɲɛ kana kɛ mun ka di ne ye an ka Jadje a y'a to ne bɛ kuma a fɛ e yɛrɛ n'a bɛ sigi a bɛ kuma an ye kuma kun cɛ n'o ye ko ɔhɔ an ka kɛ ten an ka essayer ka dilan n ko bon e ni mɔgɔ minnu ye tɔn sigi o y'a sɔrɔ u ye tɔn sigi dɔw kɛ ka mɔgɔw su u k'a fɔ ko Jadje ye jadisi ye a y'o bɛɛ kuma fɔ n ye n ko bon a ye bɔ mun don a ye ta bɔ ne fana ni Jadje bɛ kuma an bɛna ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka sigi ka kuma ko tiɲɛ an ka labɛn an ka taa n'a ye kelen k'u fɔ ye u sɔnn'o ma an ye dumuni kɛ après ne ye boisson d'u ma u taara ne ni Jadje ye ɲɔgɔn ye kuma ɲɛfɔ Jadje ko Dumbuya n'i ko k'an ka sigi an bɛ sigi ka kuma mais Alpha an ma tiɲɛ f'i ye o an ma tiɲɛ f'i ye n'i ko ne n'a ka sigi a tɛ sɔn abada Alpha tɛ sɔn ne n'a ka sigi ne ko n ko a y'a laɲini kɛ ne y'a fɔ a y'a sɔnna ne n'ale ni ani min bɛ ɲɔgɔn fɛ ni Ala sɔnna an e bɛ sigi an bɛ kuma an bɛ ɲɔgɔn faamuya a ko a ye wari ko mun fɔ 500 ko k'a b'a ta di office PDG ma k'ale m'a fɔ dɛ ko dɔ bɛ ɲɔgɔn pɔnda la ko Joni de y'a fɔ k'ale y'a fɔ ko kana wari di Alpha ma ko PDG in tɛ surafɛn minɛ n'u y'a di Alpha ma a tɛna kuma fɔ PDG yɛrɛ a b'u ka wari dun u perdre la u mago tɛ dilan ko Joni y'a fɔ ale k'ale de y'a fɔ u ye k'u kana u ka wari di
bon mun y'a ka papier wari ko ye chambre d'agriculture la ne y'a présent contrat bi radio office ni chambre d'agriculture de tɛ mais alpha be facture ni do glan a be fe ka wari mina yɛrɛ tɔgɔ la ka taa n'a ye a tɛ taa a kan ka taa sira mun fɛ a tɛ taa fɛ k'ale ko o de tɛ se ka kɛ o u ma ɲɔgɔn faamu o kan ale bɛ se ka 20,000 di alpha ma ta mais mun ye baara sira ye est ce que kan ka sira bila wa contrat labɛnna cogo min na wari kan ka sara cogo min a bɛ sara o sira de fɛ a kan ka taa sira min fɛ a kan ka tɛmɛ o de fɛ mais o tɛ se ka taa nin fɛ quoi ale ko k'ale o tɛ se ka kɛ ko n'a y'ale kɛlɛ o kama ale kɔni t'a dɔn k'o ye kɛlɛ ko ye n bɛ taa n kaburu kɔnɔ nin 100 ko ye ni nin 200 ko ye 20 ko ye Alpha ka problème ye ko fo a na diɲɛ sigi jɔkolon na k'a da cɛkɔrɔba in kunna k'ale n'u mago sa ale n'u kɛ tan ale n'u kɛ tan an tɛ se k'o tigilamɔgɔ ye o manœuvre la an kelen bɛ taa dan kaburu kɔnɔ k'a to a ka maaw don nkalon na e kelen nin ko la mɔgɔ bɛ jugu bɛɛ wuli k'a bila mɔgɔ la wa i ko k'i bɛ place ɲini i bɛ place ɲini i ko ko e y'an dɛmɛ élection na ko wari ma d'e ma campagne kɔnɔ wari mun sɔrɔla ka d'i ma i taa déplacement na essence ta a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan o de bɛ d'i ma kɛ mais an ka jama kɔnɔ mɔgɔ bɛ sara élection na n'i ye mɔgɔ mun bɔli ka na place publique kan k'a fɔ ne ye campagne kɛ karisa ye a ma wari di ne ma o tigi ye mɔgɔ ye an b'o tigi bila mɔgɔya jumɛn minɛn kɔnɔ a bɛ min na a bɛ faamu parce que politique mɔgɔ ye nataba ye ale bɛ yɛrɛ feere la k'a dabara kɛ k'a fɔ ko i n'a fɔ ale ɲɔ tɛ ɲɔnɔ mɔgɔ b'ale kɔ a bɛ mɔgɔ de ɲinina k'o gosi a ye maa joli ka wari minɛ n bɛ taa n'i ka parti ye u ma parti ye u m'u ka wari ye o bɛ ɲɔnɔkaw b'o kalama mɔgɔ i bɛ jokɔni sogo dun k'i kɔnɔ fa a la k'a sɔrɔ i ma kolokari o tɛ tiɲɛ wa ne b'a fɔ n kɔrɔ ye a bɛ min na a k'a dabila ɲɔnɔ ka bon nin ma mali ka bon nin ma ale tɛ jaje tɛ ɲɔnɔ b'olu bɛɛ sanfɛ mali b'o bɛɛ sanfɛ n'a b'a ka fɛn ɲini a k'a ka fɛn ɲini mais a kana jamana don fili la a kana jamanadenw don fili la a kana an don kɛlɛ la kɛlɛ mun tɛ bɛn hali ni ye conférence ye i b'a dɔn ko nin ye montage ye mɔgɔ minnu nana ne b'u dɔn u bɛ ɲɔnɔkaw ye a bilayi n bɛ kale masala o de ye ala ye olu minnu nana n'a fɔra k'u y'a jɛɲɔgɔn ye aw y'u ɲininka k'u k'a fɔ ko ni ala ni kira cɛ ni Alpha ye maa ye ou bien maa tɛ u bɛ jogo da jogo kan k'a fɔ a ye o tɛ kɛ ne ka kuma ye maintenant a tɛ se ka an diverti quoi ka na n'a ye nin terrain kan quoi ka ko bɔ a minɛn kɔnɔ ka na n'ale ka minɛn kɔnɔ ale kelen ka minɛn an tɛ taa nɔ Basi ye min fɔ conférence daminɛ na o de y'an ka kun ye an mago b'o de la ɲɔnɔkaw mago b'o de la lakana ka sabati lakana sabati baga o y'an ka armée de armée min kan ka fɔ bi a bi baara la bi a ka bonya b'a la ka segin a ma a b'a la k'a ka danbe sɔrɔ maliyɛnw bolo fara armée mun na bi o de ta y'an ka lakana ye maintenant n'o wulila k'a fɔ bi an bɛ yɔrɔ mun na bi fɔlɔ la minnu y'a ko labɛn u y'a labɛn kun mun na u y'a labɛn o de kama olu tun tɛ fɛ k'u ka ɲɛnabɔ yɛrɛ koyi hali n'anw ye san 10 kɛ i bɛ ka taa na o logique de kun ye élection kun tɛ kɛ o a b'a tɔgɔ da insécurité kunna mais ninnu nana ninnu bɛ fɛ ka insécurité ko kuma ban ka kɛnɛ fura k'a jɛ piya an ka élection jɛlen kɛ jamana filɛ tiriki tɔrɔkɔ mun na ka b'o kɔnɔ an tɛna to ko mɔgɔ si kana i ka plan dilan k'i ka nkalon dilan ka don o la k'o ko tiɲɛ jamais donc o baara min bɛ sen na Alpha filɛ nin ye k'a ka manamana ko mun ta ka don o la o ye k'o baara tiɲɛ de ye parce que a y'a ɲɔgɔnna dɔ kɛ ɲɔnɔkaw fɛ yen karidonya fɛ u ye lajɛ ɲɔnɔkaw ye labɛn kɛ k'u bɛna ŋaniya ɲuman jira transition na k'a fɔ k'u bɛ transition kɔ u b'a soutenir
u seko mana kɛ min ye transition ko la olu b'a kɛ o kɛnɛ ka Alpha ye kɛnɛ wɛrɛ bɔ ni nin donso kelenw ye c'est un agent de diversion a bɛ fɛ ka mɔgɔw hakili bɔ o ko kan k'a bila ko wɛrɛ kan sinon o kuma fɔyɔrɔ ɲuman kun y'o kɛnɛ ye o donso kun ka ta kɛ an bɛɛ tɛ ɲɔgɔn kan yan mais kɛnɛ wɛrɛ bɔkun ye o ye ka jama dɔgɔya ka ko saboter de a b'o la donc ni kɛnɛ sigira minnu y'a fɔ kɛnɛ in ka ɲi aw kunnafoni dila aw bɛɛ kun b'o kɛnɛ kan ɲi cɛ ma suru la muso ma suru la mun y'a fɔ ko donso ma maa fa u bɛɛ ko n'a fɔra ko donso ye maa fa donso ye maa fa mais u y'u fa kun mun na sariya don wa sariya tɛ a bɛ bɛn dans un état de droit ou pas olu ka baara ye o ye wa u ye minnu ka nafolo minɛ est ce que a kɛra sariya kɔnɔ a ma kɛ sariya kɔnɔ olu tɛ se k'o fɔ ne tɛ se k'o fɔ an b'o fɔ de jamanadenw k'a mɛn a kuma ka taa da sariya ɲɛkɔrɔ an tɛ se ka mɔgɔ ka kiiri tigɛ o a ma k'anw ɲɛna a kɛra minnu na olu de y'a fɔ minnu y'a kɛ u bɛ yen u dɔnnen don jamanadenw bɔlen kɔ u kɛlen ka kunnafoni di jamanadenw ma o tɔ o bɛ jamana ɲɛmɔgɔw de bolo olu de bɛ se ka mɔgɔw wuli ka t'u ka enquête kɛ k'a lajɛ très bien ka bɔ a kalama k'a fɔ ko ka bɔ a kalama k'a fɔ munna ninnu wulila ka n'u ka kuma fɔ tiɲɛ don wa nkalon don o la jamana b'a jɔ a jɔyɔrɔ la minnu tɔɲɔna n'u ko ma jɛ u ka hakɛ kɔ jamana bɛ se ka donsow désarmer o bɛ se ka ko wɛrɛ k'u la o bɛ se k'u wele tribunal la mais ni jamanadenw fana bɛ se ka donso ninnu wele tribunal la o y'u ka hakɛ de kunnafonidilaw informelen kɔ opinion nationale bɔlen a kalama opinion internationale bɔlen a kalama faamaw bɔlen a kalama n'i ko i ma jigin a kan kɔ i b'i ka plainte kɛ c'est o y'u ka devoir ye mais minnu nana k'u bɛna Sinɛ dɛmɛ ko kana Sinɛ ka kuma tiɲɛtigiya olu ma sɔsɔli kɛ k'a fɔ ko tiɲɛ tiɲɛ na donsow ye faali kɛ u ma sɔsɔli kɛ ko donso ye mɔgɔw ka wari minɛ u ma sɔsɔli kɛ k'u ye olu ka yɔrɔ la u ye mɔgɔw ka misi minɛ maintenant ɲininkali min bɛ yen comme olu yɛrɛ jɔyɔrɔ la k'o kɔni kɛra a bɛ lajɛ de a kɛra sariya kɔnɔ a ma kɛ sariya kɔnɔ jɔn de y'u bila nin baara la u y'a k'u yɛrɛ ma dɛ ou bien jamana de y'u bila la n'o ɲɛ dɔnna a bɛ faamuya mais o tɛ Alpha ka ko ye Alpha ko k'ale ni donso Sinɛ ninnu tɛ ɲɔgɔn kalama u bɛ ɲɔgɔn kalama don min na u nana ne fɛ ka na jajɛ kuma in na ne fɛ u sigilen o ni mun bɛ Sadi Saka bɛ kuma la a bɛ taa Sinɛ de fɛ yen moi j'étais là olu de taara fo k'a fɔ donso ninnu ye k'a fɔ ko jajɛ de bɛ wari di jadisiw ma o ye mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ de ça c'est pas bon ni jajɛ ko ko bi a bɛ plainte kɛ u b'o ɲɛfɔ jajɛ ɲɛna o tɛ ne ka ko ye o ye jajɛ ka ko de mais u bɛ hakilila min kɛ a y'a dilan ni fɛn min ye quoi ne kɔni b'a dɔn o ye nkalon ye bon foyi tɛ bɔ nkalon na ni nkalon tɛ parce que u y'a dilan de u ko k'u y'a dilan nkalon don u y'a dilan u y'o fɔ ne ɲɛna seere b'a la n bɔlen biro kɔnɔ ninnu bɛ n ka biro la n y'a fɔ n ko Alpha ninnu nana ko munna nin de don donc pour dire que ani donso ninnu n'a ale tɛ Sinɛ dɔn Sinɛ b'ale bila ko ɲɛma ale bɛna ni donso ye ka donso invité ka bɔ fan bɛɛ ka na n'u ye ka na kuma d'u da maintenant o ko ko Sinɛ bɛ mɔgɔ faga ko mais ko Jajɛba bɛ mɔgɔ si la tun comme olu ko ko Sinɛ bɛ mɔgɔ faga Sinɛ olu de y'a fɔ dɛ minnu nana yan olu y'a fɔ an ye k'a fɔra ko Sinɛ n'a ka mɔgɔw ka groupe ye olu ka mɔgɔ faga u y'a fɔ an ye de ko a kɛra an ko aw yɛrɛ ka bɔ k'a fɔ maaw ye mais olu minnu y'a jɛɲɔgɔn ye n'olu nana fɔ yan ko ko o kuma ko fali kɔni bɛ fali kɛra mais Jajɛ kɔni o bɛ maa si la tunu Sinɛ ye maa hakɛ mun fa olu bɛ n'o da fɔ an ye ɔ Jajɛ fana ye maa hakɛ mun da si la tunu u b'o fana da fɔ parce que olu b'o bɛɛ kalama a ma k'olu la dɛ olu ko k'u b'a si dɔn de ils ont affirmé minnu nana ka kuma yan an ka plateau kan olu ko k'a kɛr'u la de a kɛr'u u kɔrɔ la a kɛr'u dɔgɔ la a kɛr'u den na seerew b'u la mais ni jɛɲɔgɔn ko k'i bɛ ko mun kɛ i b'o ɲɛfɔ min bɛ na o ɲɛ bɛ fɔ moi je pense que kuma ye nin de ye par rapport comment dire voilà donc n'i ye kuma min fɔ o de don u ka mɔgɔw yɛrɛ y'a sɛmɛntiya k'a fɔ u si tɛ se k'a fɔ ko donso ma fagali kɛ
ne ye ɲɔgɔn député kɔrɔ de bi hali bi danaya bɛ ne kan ci ma WhatsApp la pour dire que Doumbouya i b'a la ka kuma mun fɔ tiɲɛ don koyi an tɛ se k'an kunkolo bɔ ka kuma ne b'a dɔn don o don ni tɛgɛ kɛra nin donso ninnu na e bɛ mɔgɔ ye kana témoignage la i tɛ da la parce que bɛɛ bɛ siran nin de mais kojugu tɛ bɔ dugu la fo dɔ ka nin fili de donc Alpha tɛ se k'an bagabaga k'an bɔ nin sira kan nous on continue notre travail ni politique ko don a k'a to ni politique waati sera an ka ɲɔgɔn sɔrɔ terrain kan ale bɛ girin na o de ko an fɛ an b'a ɲini ka bɔ a la parce que an ye dɔ kɛ a bɛɛ tɛ se ka k'an ye quoi ale ma deli ka kɛ hali conseiller a ma deli ka k'a ye parti si ma bila ala liste kelen kan donc jama bɛ n kɔ jama bɛ n kɔ o ye ka dɔ de ɲini a k'o tigi jagosi k'o ka wari minɛ ka taa n'a ye foyi rien donc ka nin fɔ a ɲɛna dɔrɔn ka kuma lasurunya ka sunsuri ka kuma segin aw ma kunnafoni dilaw ka k'aw ɲininkali jaabi. Ok, donc kuma bɛ journaliste ni ɲininkali bɛ maa min bolo ka ɲɛsin an b'a dɔn kaba min bɛ ale ma an dama bɛ yan ɲininkali bɛ jɔn ni jɔn bolo. ɲininkali kɔni bɛ ne bolo. di cas comme ça. Avec plaisir. I bɛ tɔgɔ ni jamu fɔ i bɛ organe na ko fɔ. Ça pose pas de problème. Ah ben, quand même, on entend ça. Voilà. Ok, Abifo, l'honorable. Oui, c'est quel organe? C'est Diara Mamadou du quotidien Le Pays. Ah, Le Pays, oui. Voilà. À la conférence, moi-même, j'étais présent. Oui. À la maison des aînés, Matama Fora. Mais avec c'est deux versions différentes. Oui, oui. Celle que je viens d'entendre, ou bien d'écouter, elle est différente de celle qui a été avancée par les chasseurs. Mais je me rappelle qu'il faut il y a des témoignages là, etc. Mais ils ont montré que sinon, en réalité, c'est faux. Pas de terrorisme de clé. Bon, comme il y a faux, mais il conférence ou un point de presse ni témoin, moi je n'étais pas là-bas. Et quand on a les témoins affirment qu'il est-ce que est-ce que dans nous, en réalité, ils ont tué des gens? De un, s'ils ont tué des gens, ils ont tué combien de personnes? J'ai besoin de ça. Et le nombre de victimes, si possible, n'a pas signe. Il y a ce journal là, que les dossiers et rejettent l'accusation de Djadjeba, Amadou Arabat Doumbouya et Djadjeba. Nous, on n'a jamais accusé les dossiers. Jamais. Mɔgɔ de nana kana fɔ an ye ni kɛra na ni kɛra na u y'a fɔ ne ye ne y'u lamɛn sow ɲɛna u ko nin kɛra la n na ko nin kɛra la aw yɛrɛ b'a ɲɛfɔ de a kɛra ne ɲɛna wa ni ne b'a fɔ k'a kɛra a ma kɛ ne ɲɛna a ma kɛ ne ɲɛna ne tɛ se k'a fɔ k'a kɛra olu de ko k'a kɛra n'a kɛra la u b'a fɔ ne bɛ se ka kama k'u la a ma kɛ ne ɲɛna je peux pas dire ça an ko bon an bɛ kɛnɛ sigi aw b'a ta ɲɛfɔ a ye taa ɲɛfɔ faama ye mun kɛra an y'o de fɔ ne y'o de fɔ Djadjeba da ma don a la ne t'a dɔn Djadjeba ta yera a la cogo min ma mɛn Djadji da k'a ko ko mɔgɔ ye mɔgɔ faga c'est les victimes qui sont venues dénoncer ces cas d'exaction est-ce qu'il y a faamuya voilà ne ma fɔ dɛ m'a ye a ma kɛ ɲɛ na n b'a fɔ cogo di mais ces victimes là existent ou bien elles sont au nombre de combien? Et victimes mun bɛ yan t'u da dɔn ni a dugulamɔgɔ dɔ ni a dugulamɔgɔ dɔ i y'a faamu comme c'est une conférence de presse an m'o wele yɛrɛ i y'o ye yan o tɛ yan nous on fait les choses dans les règles de l'art donc on ne peut pas tuer le poisson dans l'eau ne m'a fɔ Djadji m'a fɔ a kɛra minnu na u nana fɔ les éléments existent i ko k'u m'a fɔ cassette bɛ yan e taara cogo min na an taara yen
mais lui fait ka mi mais bon mais ni tu fais ka mi mais ta mère il m'a fait moi Bakar Traoré tay ka élément la jeke ako ka be bo fena commune Marikoula boyagi wéré la ako ko Sénébi mɔgɔw fa mais ja ye bi mɔgɔw sila tuguni e m'o mɛn ne ka kuma bɛɛ mɛn y'a mɛn ko ne ko Séné ye mɔgɔw fa k'a kɛra ɲɛna je l'ai pas dit et je vais pas le dire mais ni mɔgɔ nana ko kiri la a b'a ɲɛ de fɔ e m'a fɔ ma parce que a bɛ se ka kɛ don kelen hali jugement ko bɛ bɔ nin ko la mais n'a ye ko wɛrɛ b'a la ka don ko la mun b'a bɔ a minɛn kɔnɔ an b'a fɔ ko ka tile o ye politique bɛ fɛ k'a yɛrɛ invité nin ko in na ni ko in ka bon politique ma an kana don a la quoi politique ka fɛn tɛ mɔgɔw tɔɔrɔlen don u degilen don u b'u ka hakɛ ko u bɛ fɛ ka lamɛn faamaw fɛ u bɛ fɛ u ka hakɛ ka d'u ma u b'o ko de la c'est compris? Voilà. Non, parce que quand comment tu es là? C'est pas un débat. Débat. C'est pas un débat. Je suis venu pour comprendre. Oui, il faut poser. Tes questions étaient répondues. Il ne faut pas les bloquer. Allez-y. Modérateur. C'est pas qu'ils ont fait le débat. Non, on est là pour une conférence de presse. Oui, mais les questions, tu les poses, on te répond et puis c'est fini. Bach, lui, il était de l'autre côté. Donc il n'y a pas de question de l'autre côté. Ok, laisse-lui poser ses questions. Aïda, pose tes questions, Nieta. Après, parce que les faits. Comment c'est la manière? C'est pas une conférence. C'est pas une conférence. Les faits, c'est ça. Les pays, vous venez nous donner un droit de réponse. Au détail. Parce qu'il y a un article qui est une version 10. Voilà. Maintenant, tu ne peux pas faire des jugements de valeur par rapport à ça. Tu prends, tu présentes. Non, écoute, je ne fais pas de jugement. Je suis là uniquement pour faire mon boulot. Okay. Moi, je te comprends, mais aussi, je te donne comment on a fait. Tout à fait. Voilà. Tout à fait. Bon, comme c'est le modérateur qui est là. Tout à fait. Je ne vous ai pas coupé la parole. On parle sous son ordre. Voilà. Et moi, je n'ai plus droit à la parole. Voilà. J'ai droit à la parole. La question est réponse. Pas un débat. Maintenant, honorable Bifo, confrère nous de la folie bouillée. Effectivement, il y a photo comme là, nous de la Kanaka, au Binkerou, au Kabou Fara, au Tcheni Chamaluson, aux conférences de presse qui a tombé. Donc là, pour inviter la radio là, et il faut dire bien. Bon, l'autre jour, nous faisons un affaire pour nous dire qu'il faut gagner sur nos coachs. Donc, on a tout marqué là. Mon confrère était là. Aussi, en flottille à Kanaka. Bon, au cas où il faut nous, nous, nous copines Kero. Oh, nous, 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 ma vie, ma, à nous, nous faisons un à quoi nous, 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 sama. Am wati ni na fosa. Aw nous, ye député Koroye. On est fameux pour nous calmer. Aw jorom na kemu ye, yasaka ni mankai ban. Bon, une question, non, une question me réclama bien rassemblée. Attends, on va répondre question par question. Nassiri, depuis Nico d'abord en Barad, Kanyini, Fama Kaboua Kalama, parce que Nikuma Flavi Moukura, Fiki qui a clé Jagabo Cosme, Kassegeskeli qui est Cosme pour l'Iga Famiaso. Ma femme, surtout comment follow mon doni clola, que vous boca d'oreille. Bamanako, chien, à dadene, galop makela visala. Chien menagabuli, et galop menagabuli. Mais bide, si est victime bla, ou espoir sur le baiser pour tafo. Mais va sur comment d'obéir kaba. Ou va sur danaya dɔw bɛ yen ka ban maintenant k'u danaya to yen e t'a mɛn kuma o bɛ gɛlɛya i b'a fɔ kɔni i b'a fɔ fo bɔ ka taa bɔ fɛn kalama dɔɔni o la i ka tiɲɛ bɛ segin i ma dɔɔni o bɛ na moi je pense que autorité kuma ninnu kɛra kuma ninnu ma bɛn dans l'oreille de sourd ne hakili la autorité y'a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ dans la mesure où u yɛrɛ ye sɛbɛn bɔ k'a fɔ ko armée be barala, elle est en train de monter en puissance. Mais groupe armé be bara dola, yoro dola, mobti, ani segou marala. Que vraiment au bara nunti lakana toja.
u tilala k'a ɲini ni donso ninnu fɛ hali n'u kan ka fo mais n'i bɛ baara la n'a gɛlɛyara ni tiɲɛni b'a la tuma min na vide bɛ yen i b'a la ka kɛ mais ni vide commencera ka bɔ yen e bɛ bɔ yen donc u ma fɔ ka goyo o la fɛnɛ koyi u ko vraiment recrutement bɛ bala ka kɛ u b'a ɲini u fɛ u ka tɛmɛ o sira fɛ min bɛ sen na o forme ka changer u ka tɛmɛ o sira fɛ pour que a ka bila lakana minɛnba kɔnɔ a ka kɛ ka ɲɛ dans les règles de l'art pour que tiɲɛni minnu b'a la olu ka se ka bɔ a la ni tɔgɔ ma ɲɛ k'a bɛ ja o bɛɛ ta ka ja ne hakili la faamaw b'o baara la o baara kan ka fo an bɛɛ kan k'an jija k'o baara de dɛmɛ donc an b'o baara kɔ an b'o baara fɛ an bɛ sensibilisation kɛ dans ce cadre parce que jamana ka hɛrɛ b'o la n dan b'a la ko basigi bɛ ɲɛ o de kɔnɔ. Ok, qui d'autre a une question?